Foli b'aw bɛɛ lajɛlen malen cɛ ani muso denmisɛn ale ni mabakɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabarani sanfɛ ka kɛ ni aw kunnafoniyaw walawalali todunkan ale jɛlen na ka kɛ ni bi tɛnɛn ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 26 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ nin bi ka yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ belebeleba ye min taara an ka finitigilakaw fɛ ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na ni o kɛra susan ale kungo kɔnɔna na an bɛna an da don kɔnɔ kumaw na ni ka o walawala ka o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ bonya ka fɛn min kɔni baara sira ye ni ka o nɔgɔya an ka mairie bolofara min bɛ yen nɔ ni an k'a ma ko vari ka minɛ kura caman ni ka o di u ma u ka baara hukumu kɔnɔna na an bɛna o kibaruya walawala ni ka o da aw tulo kan bi jamukan ni ka ale kuncɛ o bɛna tali kɛ seko ale ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ kɛ livre ale kalanni o tɔgɔya la ni an ko o ma ko festilir ale ta ko fɔlɔ o baaraw kɔni ɲɛnɛma la ni ka o baara ɲɛbilaw nun don an bɛna an da don kɔnɔ kumaw na ni ka o walawala ko fɛnɛ da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi kunnafoniya la aw ye aw dan ka se ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ni o ye état major général ye ale ka kumaw ye min taara ni ka o kɛ bi ni a ye a da don baara siraw la ni o kɛra sebaaya ye mun taara an ka finitigilakaw fɛ ka ɲɛsin banbagaci wale maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dimanche don kununko ni o tun bɛ bɛn janvier kalo tile 25 san 2026 ni o kɛra fɛn min kɔni ye an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye wulikajɔ kɛ ka dankarikɛ maaw la ni o bɛ tali kɛ banbagaci wale maaw la ni o baaraw taara ka o kɛ sunsan ale kɔni kungokolon o kɔnɔna na ni o bɛ joyila ale marala o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko jaabi min bɔra o la ko a kɛra degunba ye banbagaci wale maaw olu kɔni fanfɛ ka sababuya kɛ fɛn min kɔni ye banbagaci wale maa kɛmɛ ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko olu kɔni nin tora nin na fo ka taa se fɛn min kɔni ye minan caman o tiɲɛna u ka fanfɛla fɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin baara min taara ka o kɛ an ka finitigilakaw fɛ ko o b'a yira k'a fɔ ko hali bi ko hakilina ale ni wulikajɔ min bɛ an ka golomasiri tabaw olu yɔrɔ la ni k'a fɔ ko Mali lakana ko o na ta ka sabati o bɛ o baara kɔni ɲɛnɛmayali o hukumu o kɔfɛ ka jamana kɔnɔdenw ale ni u bolominɛw ni ka o lakana o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni sigikafɔ min bɛ kɛ an ka jamana minisiriw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni a baaraw bɛ ta ka o kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni a bɛ kɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ni o ye général Asimi Goyita ye ka yira k'a fɔ ko o sigi kɔni taara ka o kɛ jumadenw ni o hukumu kɔnɔna na u ye fɛn min kɔni baara sira caman ni ka o da yira ɲɔgɔn na o dɔw bɛ tali kɛ kuranko nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ ni o bɛ tali kɛ yɛlɛmali jɛnɛmana ka na ni o ye kuranko nasiraw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko o baara talen don ka o bɛn san 3 ale kɔnɔna ma baara minnu ni olu nun donna san 2025 o novembre kalo tɛmɛnen olu la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu fɛnɛ labaarali bunakun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye an ka miniw ye ni o ye dugu jukɔrɔ nafolo olu labaarali sera o dɔ ye ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka jamana ye ko u ye wulikajɔ belebeleba kɛ ni ka u sen don baara la ni ka fɛn min kɔni ye kuru 151 ka o ta ka o don fɛn min kɔni cakɛda kura la ni an ko o ma ko Faraciko SA o kɔni hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ o ka baara bɛna bɛn explosif ye ka o ta ni ka o la dilan walasa fɛn min kɔni ye baara ɲuman o ka se ka ta ka kɛ ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye ni chinois ka baara sira dɔ ye ni an ko o ma ko chinois oxysa ka kɛ ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye ni o baaraw o ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔla o kunnafoniya la ka o ɲɛfɔw ye ka yira k'a fɔ ko an tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ko an bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛya ale kɔni fanfɛ ale ni sanuya o yɔrɔ la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni nafolo kasabi taara ni ka o di min bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 500 ale ni 8 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko la min na ni o baaraw taara ka o kɛ fɛn min kɔni an ka mairie bolofara min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko vari ni u ka baaraw olu dogolen tɛ walasa fɛn min kɔni ka minɛn caman ni o bɛ tali kɛ mobilibaw la bɛnniw fo ka taa se fɛn min kɔni mobili caman ka o ta ni ka o di u ma walasa hali bi ka se ka u dɛmɛ ka lafiya bɔda d'u ma u ka baara siraw olu fɛ o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya la ka o walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ nanzaraw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Union Européenne olu maaw ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ma julen ni ka o bila kana kuma lase la kuma ɲɔgɔnya la u ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ AES jamana 3 ni o bɛ tali kɛ Mali Burkina fo ka taa se Niger la ka yira k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna na ko maa min ni ale cira ka na Union Européenne ale tɔgɔya la ko ale tɔgɔ ko Joao Cravino kɛrɛnkɛrɛnnenya la a nana ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ ani maa min ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tali kɛ Niger gouvernement o ɲɛmaa o la u kɔni
anka kuma utara ka ira ka fo krenkrenia la femi ko ni Bruxelles o ka wulika jom me no ka se ka kuma nyonya ka o sinsi oni Mali Burkina ale ni Niger oni nyonche ka keni femi ko ni IC jamana o tatogo nyuma ka keni oni jamana wera o jenselke nani jamana to oni nyonche ko nyana boli buna kunka wa ma ira ka fo ko o soro kuna fona la ko wala ko da o bela jolon kluka o temene ko kaboy no ka keni franka kuna funi amba ira ka fogo femi ko ni anka la kolosheli ke baw yeni o ye anka fintigla ka o ye krenkreni ala ni anko o mako polisi yirima joka o lu fe no o ye anka bamako faba kindo ye ka ira ka fogo ka keni o komisaria ka wuli ka job belebele bay ko o ye tekeno ke malami shisambeta sambina ni ale ni flanyana o bonyonko la ni amnena ka sababu ke ko akoni kun kemme ka yurugu ni bingali barani ka o blasin ka kase ka ja ka fo ko chakeda ko obe abulo chakeda mununi ala jolente chakeda jateginta on kerekerene ala ni anko o mako les sociétés fictives o kum konna na kaira ka foko jalaki binendo akamina ko obe talike ko ayena fulo kasabi hinka obo makuna mimita ijo sifa wari million kemenani nyana o bonyonko la kaira ka foko anga fentigila ka uye anomina ni wakati ko fone na ka kla tukuni ka wele dake ka lenye ke jamana kona dum fe ko bela jelenka iyakilito iyerla ka metanka na fulo do sira munu fe anka asira ujate mena na ka soro ni sira nunu no ujelendo amana ke sani fere ale ni baranyogonya sira olu na sira fe o kum konna na kaira ka foko ni mogo munu fene ni akilina jugu nunu ke bagaye ki be se ka femi ko ni wele bla fintigila ka ma imana ke jin yoro wala sala kana o se ka sabati jamana kona donka o soro la o kuna fani ala ko wala ko da o bela jenu kuluka kaseka kala ninga o yakubaya ni obetali ke femi ko ni livre o kala ni o la kaira ka foko uliga jo o taraka o ke festi liri ma o lu feni o yeseko aleni donko nyon meba mimeke livre kala ale buna kunka o tako folo o bara o talendo ka o bla janvier kalo kle bisaba na ta kata bla février kalo kle folo o la kaira ka foko kum konna na minni akokorma donendo femi ko ni ministère de la culture o feni o yanka ministère misomi ka bara benendo seko aleni donko nasoro ma fukata si fondation orange ma oluma kaira ka foko ni baraba mun bulu daleno ni o festileri ko femi ko ni baramu be akonna na ne o ye a baramsenu ni obita ijotan ale ni duru nyana na ale ni femi ko ni paneli wolonvla nyana bonyoko mimi nataka ake mbamako faba konna na anka livre kala soba mi be no ni anko o mako bibliothèque nationale kaira ka foko mami kerani akilna nyuma intali ko ale toko ko madame Sila Fatoumata Dabo Sidibe ne o ye akilna nyuma ta kaira ka foko abedu ale ni dutigu ni dudunka olu fara ɲɔgɔn kan walasa fɛn min kɔni kalan o ka se ka yakubaya togoya min na lajɛrɛ in la no festival de do min bɛ denmisɛnninw ni parents ni école u fara ɲɔgɔn kan livre kɔnɔna na k'a yira ko livre tɛ kɛlɛfɛn mais livre ye dɛmɛna ye denmisɛnninw ka dɛmɛna mais a bɛ se ka kɛ ni tulonkɛ ye k'a to k'u dɛmɛ ka faamuyali kɛ a bɛ kɛ musée la ani parc national la du 30 janvier au 1er février samedi vendredi samedi dimanche donc activité bɛ k'a la denmisɛnninw ka tulonkɛfɛnw bɛ k'a la mais a b'a yira ka denmisɛnninw ka se ka kalan faamuya cogoya wɛrɛ la min b'a to u ka dɛmɛ n'an wulila min na n bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ an ka denmisɛnninw ye u k'a faamuya ko livre tɛ kɛlɛnna ye dɛmɛnan de don mais k'a yira u la fana livre tɛ contrainte ye u bɛ se ka fɛn caman faamuya livre kɔnɔna na donc comme ne yɛrɛ ye denbatigi ye donc ne yɛrɛ bɛ n ka denmisɛnninw koron cogo min na n y'a yira u la a ka di olu ye donc o de kama n bɛ fɛ ko o fitinin min bɛ n b'o kɛ n ka so n bɛ fɛ k'o bɔ ka na n'a ye denmisɛnninw tɔw ma o de y'a lamɛn o de ye nin hakilina ye thème ye denmisɛnnin kelen livre kelen siniɲɛsigi ɲuman kelen n bɛ weleli bila bɛɛ lajɛlen ma denfaw denbaw mamusow mɔkɛw tontonw ni tantiw école maîtres ni éducateurs ni directeurs ni bɛɛ lajɛlen livre y'an bɛɛ de ta ye denmisɛnninw y'an bɛɛ de ta ye n'an y'u dɛmɛ u ka siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ sini o y'an yɛrɛ bɛɛ lafiyalen an ka jamana in ka di a mago bɛ an ka denmisɛnninw la donc an k'an k'u dɛmɛ n'o sens ye. ni me dan sigi aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin ka o sɔgɔlen to an n'a kunnafoniya ko nasiraw fɛ o tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛɛ wasalam